Mali kɔnɔna na walasa ka se ka lakodɔnni sɛbɛn sɔrɔ an ko min ma ko carte biométrique f'i ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ. Bamako 6e arrondissement commissariat la dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni sɛbɛn in sɔrɔli kɛn bɛ gɛlɛyaba ye an bɛ don min na i ko bi. Aminata Kulibali ne nana n ka fichier individuel de nɔfɛ. Ne bɛ ɲini ka na 2 mois bɔ sisan ne bɛ taa ni ka segin na ne ta tɛ ka ɲɛnabɔ. A ka gɛlɛn yɛrɛ de ne bɛ soli ka wuli 3 heures 4 heures dɔw b'a fɔ k'olu bɛ si yan mais an kɔni 3 heures 4 heures la an bɛna aran minɛ k'an tɔgɔ sɛbɛn n'an donna ne yɛrɛ kɔni ta gɛlɛyara dɔɔni parce que papier bɛ don a tɛ bɔ u bɛ tila k'a fɔ k'an ka dépôt kura kɛ nin ye ne siɲɛ 4nan de dépôt kura la bi. Alimatu Dambele ne yɛrɛ bɛ ka ɲini concours dɔ de kama o concours in yɛrɛ délai le 7 de ni ne m'a sɔrɔ bi dɔrɔn o kɔni o y'a bannen a tɛ se ka sɔrɔ ka bɛn a ma tuguni o bɛ kɛ concours ko perdu de. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kan ka wulikajɔw sabati ni ka baara kɛ ni subahana mansiw ye walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na cogo min na. Ne tɔgɔ Seyidu Jara. N'u ma ɲɛ u bɛ nin fɛn ninnu kɛ u ka mɔgɔw bila fɛnw mɔgɔ minnu bɛ fɛn minnu dɔn olu ka bila a baara la. I y'a faamu fɔlɔ ye. De nin fiche individuelle ninnu retrait gansan o man ka kɛ diɲɛ wuliko ye tuguni an bɛ 21e siècle de la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ normalement État yɛrɛ kan ka base de données dɔ créer ou bien ka base de données min bɛ yen nɔ ni fiche individuelle bɛ ta a kan kati n'a base de données donc u kan ka possibilité dɔ kɛ k'a bila net kan ka formulaire dɔ créer net kan k'a kɛ base de données web ye. Commune Sisi mairie la fɛn min ye Saliya Sangare ye ni araveki ko koɲɛw bɛɛ lajɛlen b'ale ka bolo kan ale y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya ninnu ko ni lakodɔnni sɛbɛn ɲinibagaw ko olu yɛrɛ nɔba b'a la ka fara o kan ko baarakɛminɛ gɛlɛyaw ko olu dɔw yera waati laban in na. Min ye fiche individuelle gɛlɛya ko ye an ye mun faamuya la o ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw la u b'a fɔ ko fiche individuelle sɔrɔli gɛlɛyalen d'u ma k'a sababu kɛ olu ye araveki kɛ fɔlɔ u seginna ka na ni acte wɛrɛ ye wolosɛbɛn wɛrɛ ye ka segin araveki kan tuguni n'o kɛra a sɔrɔli bɛ gɛlɛya parce que pour que a ka dɔn k'a fɔ ko e ye dɔ kɛ machine bɛ kura in débloqué i tɛ se ka fiche sɔrɔ tile 2 in na ko wɛrɛ b'a la o ye an ka centre de traitement des données d'état civil Korofina apparemment problème technique dɔ bɛ yen nɔ. Hakilina jiginna an ka jamana sariya dɔ ka fɔ la min yɛrɛ bilala sen kan novembre kalo tile 3 san 2022 tɛmɛnen ni lakodɔnni sɛbɛn min filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ carte nationale d'identité biométrique la ale kɔni wajibiyalen don maliden bɛɛ lajɛlen kan minnu si b'a daminɛ san 15 la. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.